Poroko Sumatra ka wuli ayiwa kuran tun y'an bila min ye kuranko ye nin waati in na a ma nɔgɔn wala ye an bɛ taa min ye CMSS ale kɔnɔna na CMSS directeur n'o ye Isaka Kone ale ye wulikajɔ kɛ sa a ka direction ba n'o ale yɛrɛ bɛ baara kɛ ACI kɔnɔna na o wo misɛn n'o wo kumaw ka don olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na baarakɛlaw bɛ dabolo min na k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ o kɔfɛ sa u ka bolofara minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la directeur général yɛrɛ ka bolofara minnu bɛ yen 3 a taara ka taa i ɲɛda olu ka sotibakaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye u ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigida fɔlɔ sigida filanan kɔnɔna na Bamakɔ yan a taara ka t'olu fana lajɛ waleya in kɛkun tun ye mun ye CMSS directeur fɛ n'o ye Isaka Kone maaw bɛ baara kɛ cogo di degun jumɛnw bɛ yen baarakɛlaw yɛrɛ an'u yɛrɛ k'a ta ɲɔgɔn da directement la min ye bolofara ninnu kɔnɔna na taama in senfɛ fana maaw fana ye ɲɛfɔli kɛ a ye baara kɛcogo la ani degun minnu b'u kan nin waati na n'u yɛrɛ ka yɔrɔ kɛcogo bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye u bɛ fɛn minnu kɛrɛnkɛrɛn la sa n'o o y'u ka papiyew ye n'o ye retraités ka papiyew sɛbɛnw ye minnu bɛ baara tile kɔnɔna na sa ko k'a lajɛ olu dɔw kɔni k'olu ma b'olu la kosɛbɛ sabula olu baaraw olu banna waleya in fana senfɛ fana min ye directeur ye a ye ɲɛfɔli k'u yɛrɛ sa fɛɛrɛ kura min yɛrɛ sigilen don ani baara kan ka taa subahana mansinw kan cogo min na k'olu fana ɲɛfɔ u ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye sabula min ye maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati la n'o ye retraités ye u ka musaka sarali bɛ se ka teliya cogo min na olu ka sɛbɛn minnu ye maakɔrɔw ye olu ka sɛbɛn bɛ se ka larawuli cogoya min na baara kana sumaya min ye olu maaw ye n'o ye maakɔrɔw ye olu bɛ se cogo min na k'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ale sɔrɔ Mali kɔnɔna na jaa dɔ bɔra dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni sira kan min ye Buguni sira ye sa k'a daminɛ Sidoba ka na Keleya fanfɛla la a yira k'a fɔ min ye bingalikɛlaw ni sen ta tɛ Bamajɛkulu ye bingalikɛla dɔw kɔni tun taara sira da maaw ye ntɛnɛn tɛmɛnen kibaruya in kɔni minnu na kosɛbɛ nka lakana tigilamaw olu wulila ka se a yɔrɔ la yaasa dugudenw olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u ka baara ale hukumu kɔnɔna na o la sa bɛɛ lajɛlen a ye k'a fɔ ko baara in ko a gɛlɛyara kosɛbɛ o de la min ye Buguni sira yɛrɛ bilama a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin sen kɔni kun tɛ Bamajɛkulu ye sabula baara min bɛ ka kɛ Buguni kɔnɔna na bi o dogolen tɛ maa la ka ɲɛsin Bamajɛkulu olu ma nka maa wɛrɛw bɛ yen n'o ye siratigɛlaw ye olu de kɔni ye nin waleya ninnu kɛ kuma tɛ nin waati in na maa minnu bɛ bɔ sanubɔyɔrɔw la olu caman bɛrɛnnen don ka se ka a lajɛ cogoya min na Haut Conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye Usumani Serifu Marani Hayidara ye ale ye barosigi kɛ Haut Conseil yɛrɛ kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn silamɛw olu yɛrɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na i n'a fɔ o tun ye laɲini min kɛ barosigi in senfɛ min ye sirifukɛ ye a kɛra Haut Conseil yɛrɛ misiri kɔnɔna na Amudalayi ACI a ye kuma di bɛɛ lajɛlen ma diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'a ma ɲɛ ko olu yɛrɛ b'a fɔ ko maaw ka bɛn u yɛrɛ k'u jija u ka bɛn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye bolo di ɲɔgɔn ma ye u ka se k'o kɛ k'o sinsin o de kɔfɛ sa min ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw la sa k'u bɛna dan sigi kibaruya diliw la waajulu kɛcogo ani u yɛrɛ bɛnkan minnu sɔrɔ u ni gouvernement tɛ ani laɲini minnu yɛrɛ kɛra u yɛrɛ fɛ u ka sigi u senfɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen lawaleyali baaraw daminɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa kuma minnu bɛ ka fɔ n'o ye waajulu kɛcogo ye ko k'olu fana lajɛ k'olu don bɛrɛla u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yanni fanga ta o ka daminɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye Usumani Serifu Marani Hayidara ye ale yɛrɛ y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa kununko ka taa min ye Sheikh Yakubu Dugure ale fɛ yen Yakubu Dugure ale y'an ka diinɛ matarafa belebeleba ye an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ a ka yɔrɔ kɔni filɛ nin sa min ye Dawurabugukaw fɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko yɔrɔ tɔgɔ ye di hôtel Olympique kɛrɛfɛla min ye Yakubu Dugure a ka denbaya bɛ yen sirifukɛ taara bɔ a ye kuma tɛ sunkalo kɔnɔna in na fɛn caman bɛ fɔ u bɛ se ka olu ta ɲɔgɔn da cogo min na bɛn ni kelenya ale sinsinni hukumu o kɔnɔna don fala ye an bɛ taa sisan kɔkan kibaruyaw la nin waati in na min ye Senegalikaw fɛ ye a kuma dayinnen don kosɛbɛ Macky Sall k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani ale bankun sɔrɔli hukumu kɔnɔna na o la sa Faransikaw ni Amerikikaw fala ye olu bɛ Macky Sall ka nin candidature in kɔfɛ kosɛbɛ ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye ɲɛfɔli ni dɛmɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ye cabinet de plaidoyer dɔ ye fala ye Amerikɛnw ka sénateur kɔrɔw olu caman bɛ o kɔnɔna na Faransi olu de ta k'u wari d'u ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na Macky Sall ale ka candidature baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ye fɛɛrɛ fɔlɔ minnu ye fala ye u y'a yira sa ko Macky Sall farafinna jamana caman b'a bonya farafinna jamana caman bɛ yen olu ni a bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ fala ye nka a yɛrɛ ka jamana na
minnu bɛ fanga la bi an'olu tɛ kan kelen fɔ fala ye sabula olu y'a jalaki k'a jira k'a fɔ ko min ye jurujugu dogolen dɔ tun b'a bolo jamana tɔgɔra n'o bɛ taa se sefa wari miliyari 7 ma o de la a ka candidature ko kuma in a kuma cayalen don wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye amerikɛnw ka jɛkulu min sigilen filɛ nin ye ale ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan kuma bɛ se ka kɛ jamanaw fɛ bi jamana minnu bɛ yen n'o ye AES jamanaw ye komi olu tɛ nin waati in na CEDEAO kɔnɔna na o la sa Mali yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jɛkulu man ɲi u kan ka se an fɛ yan nka min ye amerikɛnw ka lasigiden bi yan n'o bɛna baara kɛ o amerikɛnw ka lasigiden kelen min fana bɛ Niger n'o bɛna baara kɛ min ye Burkina ta fana bɛna kɛ o cogo la yaasa ni AES mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min Macky Sall ale ka candidature ko kuma na fala ye ko min ye Macky Sall ye a ka nin wulikajɔ in n'a ka nin baara in kɛcogo sa min ye jɛkulu in ye ni olu bɛ ka baara kɛ a ka candidature kan u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan ko ni Ala sɔnna a ma kalata in yɛrɛ ala mɔda la n'a bɛna gɛlɛya sɔrɔ nka kɔsa in na Macky Sall k'a yɛrɛ tun ye bɔli kɛ Ukrainekaw fɛ yen a kun taara Rusikaw fana fɛ yen k'a to jamanakuntigiya la ko n'a sera k'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ tuguni a ka ca Ala fɛ cɛbɔ nataw la a tɛna bin min ye Macky Sall ye fana maa minnu bɛ k'a dɛmɛ n'u bɛ k'a bilasira n'o ye tubabu ninnu ye fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a ka cɛbɔya a tɛ bɔ a ka jamana yɛrɛ yɔrɔ ko ye min ye a b'a fɔ ma ko candidature individuelle don a bɛ bɔ i yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya la nka min ye farafinna jɛkulu ye i b'a dɔn k'a fɔ ko olu ka jɛkulu tɔma in olu fana ni Faransi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ olu de y'a ta o la Burundi taara n'ale ka cɛbɔya sɛbɛnw ye k'a sɛbɛn la daranganiya k'a jira k'a fɔ min ye Macky Sall kelen tɛ fala ye maa min bɛ yen n'o ye Michel Bachelet n'a ye Argentinikaw olu ka maa ye ale fana sɛmɛ ko in na min ye Raphaël Grossi o fana bɛ a la ale ni Rebecca Grinsham olu bɛɛ lajɛlen wililen don k'u jɔ ka ɲɛsin Macky Sall fana ma fala ye min ye Michel Bachelet ale yɛrɛ kɔni senkɔrɔma dondonnen don maa min fɛ sa o ye Chili ani Brésil ye Macky Sall farafinna keleyatɔma kɛlen don k'ale kɔkɔrɔma don min ye Raphaël Grossi Argentine ale kɔni ye Argentine ka maa mafalenbaw ye olu kɛlen don k'ale kɔkɔrɔma don kalata in fala ye Rebecca Guian ale kɔni ye Costa Rica ka ye ale fana y'olu ka jamanakuntigi danganya kɛ Costa Rica kaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ fala ye ko kalata in na droit de veto ko kuma t'ale la dɛ jamana 5 minnu bɛ yen n'olu b'u ka droit de veto fɛ ayi ko droit de veto tɛ nin na n'i t'a fɛ i b'i yɛrɛ minɛ i t'a fɛ a banna minnu b'a fɛ olu bɛ kala t'a ye o la sa Macky Sall min ye Amérique ani Faransi u n'u kɔladenw fala n'u dɛmɛbaaw olu bɛ ka Macky Sall sinsin maaw y'a jira sa k'a fɔ ko Macky Sall kalata in yɛrɛ kan ka kɛ san ban waati n'o ye décembre kalo ye ni Ala sɔnna ma Antonio Guterres ale ka baaraw bɛ ban pewu ka bɛn janvier kalo tile fɔlɔ san 2027 ma o b'a sɔrɔ min ye ɲɛmaa kura o sigira o bɛ bila a nɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye kibaruya sɔrɔ cogo min Macky Sall senkɔrɔma dondoli ko kan nka wɔlɔfɔw fɛ yen bi fala ye baabu caman de b'a kan min b'a jira k'a fɔ ko min ye wɔlɔfɔw ye u t'a kɔ nka o t'a bali a ka kɛ cɛbɔ ye o t'a bali a ka sinsin o t'a bali farafinna k'a ka kumakan d'a ma AES jamanaw fana maaw bilalen don bi min ye Américains ye olu bilalen don ka kuma olu fɛ olu sen bɛ se ka don ko in na cogo min na ka Macky Sall k'a sugandi don nataw olu kɔnɔna na n'an ye kibaruya wɛrɛ min sɔrɔ an n'o fɔ maaw ye o n'a mana bɔ wɔlɔfɔw la fala ye an bɛ taa sisan kɔkan kibaruya tɔw la CEDEAO k'ale kɛlen don ka cɛden 2000 labɛn bamanciwale ni wale kɛlɛli bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye hakilinaba in ye sa u y'a ye k'a fɔ ko nin waati in na n'u y'u sigi k'u sen fila da u bolo ka a ko a bɛ kɛ u ɲɛna u ka jamana caman bɛ yen bi maa ninnu donnen n'o kɔnɔ o la sa jamana 12 kɔni jɛra ka sa Nizeriyakaw fɛ yen u ka wolomasiri tabaw ka baabu sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ k'u k'a lajɛ koyi ko n'u y'u sigi ninnu u bɛ ka gosi cogo min AES fɛ fala ye o laban dogotu bɛ kɛ olu ka yɔrɔ ye o la u yɛrɛ bɛna fɛ k'a lajɛ kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ fana ka don ni AES cɛ u bɛna kɛlɛ in kɛ cogo min k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛ cogo min na don nataw fana kɔnɔna na k'o fana baabu bɛ sen na États-Unis kaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min kɔnɔ fala ye n'o ye ɲangini ye ntɛnɛn tɛmɛnen ka ɲɛsin Uranda ma o taara ka kɛ koyi Uranda sɔrɔdasi ɲɛmaa 4 an ka maa minnu bɛ yen n'o ye Sadio ni Alu Boye ani Bagayogo olu bɔra min na fala ye o Faki n'o ye u ka trésor ye a ye min ye Uranda sɔrɔdasi ɲɛmaa 4 jalaki ko nin waati in na k'olu bɛ ka Bamanci jɛkulu dɛmɛ ka bɔ min ye M23 kɔnɔna na fala ye k'u kunda Congo kan o la sa Kigali yɛrɛ kɔni ko kangarin gɛlɛn dara ye u ka to jɔyɔrɔ la sabula nin waati in na u bɛ ka RD Congo ale sɛgɛn fala ye funangɛni dɔ san 13 Faransikaw fɛ yen ale kɔni ye muru kɛ ka maa caman de jogi min ye a terikɛ kelen a y'o kɔni de sɛbɛkɔrɔ jogi waleya in kɛra kunungo Faransikaw ka dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Rochelle maa ko fɔlen kibaruya sɔrɔla cogo min na sa
u y'a yira sa ko a kɔni minɛna ka taa n'a ye kaso la sabula a ka kiiri o kan ka kɛ États-Unis kaw fɛ Donald Trump a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni diminen don wa a fununen kun mina fala ye o ye Espagne ye ko Espagne bɛ se ka nin k'ale la cogo di min ye olu ka pankuru ka tɛmɛ a ka yɔrɔ la ka min ye Iran dasi ko a bɛ baw ma mun na ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye jagoko kɔni ye k'u bɛna jagoko jɔ ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula k'a tɛ ka olu dɛmɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Andalousie ye ko mais fala Andalousie olu ye silamɛw de ye Espagne Andalousie olu ye silamɛw de ye u ye waati kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan Tombouctou kɔni Andalousie u ye Tombouctou kɛ ka tɛmɛ n'an bɔra yen halisa États-Unis fala ye ko bibi na États-Unis kɔni bɛ ka Iran kɔni bombarder su ani tile kunu ni kuna sini ko k'a ko martaba bonyana kosɛbɛ min ye Américains ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛlɛ in tile 5nan ye wa olu kɔni su ni tile u tɛna u to yen Israël fana y'a yira sa ko kunungo ko ale ye mugujugu dɔ kerun ka taa Iran kɔnɔna na ani Liban kɔnɔna na o mugujugu fana k'olu tiɲɛni barika bonyana Beirutukaw fɛ yen ko k'a sɔrɔ kɛlɛ in i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min a b'a tile 5 o de la bi pétrole o gɛlɛyara ka sababuya kɛ kɛlɛ in ye sabula min ye Iran ye maaw ka pétrole bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ fala ye k'a ye kangari gɛlɛn da dɛ Detroit d'Ormuz ko maa y'i kun bɔ a b'i dasi fala ye nka o bɛɛ la min ye bateau ye olu kɔni kɛlen ka t'u jɔ yɔrɔw la sa yɔrɔ minnu n'u bɛ se ka lakana ye jakuma ye kalo minɛ fala ye k'a kɛra nin kalo in tile 3 nanzara jamana dɔw la olu kɔni bolo ɲɛnajɛ don nka anw kɔni fɛ an bɛ filenkolonw da fala ye min ye jakuma kɛlen ka kalo minɛ maaw bɔra k'u jɔ k'a lajɛ u bɛ ka photo ta ala nin kɛra anw ɲɛna koyi nin ye tare ye o la sa dugu minnu bɛ yen sa n'olu ye nin ko in ye fala ye k'a caman u dabali de banna pewu sabula ko tile yɛrɛ sinna ka kɛ i n'a fɔ ko joli bɔnna kan ten u y'u jɔ k'a lajɛ tubabudugu olu caman kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye sunkalo tile 16 o ye bi ye ala ka timiko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45